Tivanwar fleba ufoli anita ne ambanye shi au kelen bele jele ma au ka bismillah au ka don kibaru u keneka ka be arabama janvier kalo kle temps ani wolon fla samba fla 100 ans ani shegi kunafoni bakrobo fleni jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keïta ya takama ke kunu ko kata Burkina Faso abita bara de hukum konana kle kelen takama do Bamanchu ye balika wuli doke amata kaya ni alebe amashide ni ani Nigeria frontière ka jan kosobe ma wolon fla ode sara ni balika wuli ni jeglu min wele ko lactalis ni aleye jeglu baye min bi nono gla nono min demsenumba ami erla ka fo uye ton keme wolon fla buyango ode glan aka soro nono ye fenye ni demsenu yami abi bana la suma bana min bi wele ko salamonel o kama u ya nyini nono imbele jelen ka segi kana atara jamana mungu ambawla dunia kafo jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keïta ye tagama doke kununko kata Burkina Faso atara bara de hukum konnana kele en tagama do Mali jamana nyama Ibrahim Boubacar Keïta be Burkina Faso kabri kuno a bismillah rapanguru jigina sanfɛ mun be Ouagadougou ka ben juin kalo kleta an masamba fla santa an wolon vla Burkina Faso jamana nyama fa no Roch Marc Christian Kaboré ma chama tumbe akena ka krengara Burkina premier ministre Paul Kaba Thiéba fokata se aka gouvernement ma chama ma wa uka sharia sun nyama chama fana tumbe akena ka kata se uka faso nyama ma no be talike Burkina Faso nyama la Mali fana ka chiden chama tumbe akena ka olu be bora ka ta Mali jamana nyama bismillah Ibrahim Boubacar Keïta watimna adjigna ambe watimna ina fo sisano o attaque munye ayofo maranyuma beje fanga o kaseka sabati ani kaseka fereke sigi munubna aboloda ka ben janvier kalo kleta ani woro maka kunche bi janvier kalo kleta ani wolon vlala samba fla santa ani shegi Ouagadougou no Burkina Faso fabay a sigi kunte dowre nyeta o beseka sabati soro sirafe ani beje fanga kaseka meshi la tukumina Burkina Faso jamana nyama Roch Marc Christian Kaboré katase Mali jamana nyama Ibrahim Boubacar Keïta ani Niger jamana nyama Mahamadou Issoufou olude na barab damne u sigi senka akena ka uya ira ka fo ni ayi uye ni ko nke anga entreprise ba o kase ko lu ko korma do beje fanga o ka yiriwa marat ke to nyuma farafina maro fana korna la o ka sigi senka ka yurugu kele ani beje fanga nyeta o fogata se fengoro maka daile ni ke soro sira o fe Soufi Katom ba mimbe no ye communauté musulmane de Soufi du Mali anyema ba no ye Alhaj Cheikh Soufi Bilal Diallo aye tagma doke kata Côte d'Ivoire kerenkana Abidjan alira moludu chama nkene kan Abidjan kaufe bi kabe araba ma janvier kalo kleta ani wolon fla samba fla 100 ans ani ishegi alhe Cheikh Soufi Bilal Diallo ne kenta ani wolon fla otemene ni sanga bisabaye aye pankuru kereta aye pankuruta katabo Sénégal abla ye laje belebele la mimike jamana kuntigi ani femiye karmogo ni nyogonche code femiye Sénégal jamana akonana a Cheikh Soufi Bilal Diallo abna ye akeneka Bamanchu ye balika wuli doke matakaya ni ale be yorola yorami amashid ale fana ye duguye erla kafo ani Nigeria frontière o ka jan kosobe ma wolon fla bunyango o de sara ni balaka wuli min fleni ni Bamanchu yake kanyeshi amatakaya duguma ni bingani walen kera yorom na anko mako matakaya o betalika Ashimede Marafa ani Nigeria fanfelo majanyoana kosobe Bamanchu una nadro ka muguchi sanfe ka tasuma do mauka sola ka soro ka boli kuma munana fo o ka gouverneur ka secrétaire général fe ulania jatemine bi arabado so madda fe bingani wale kuramu nana ke o kera layona no betalike ibay ka fo madaf marala ma saba ulde bonara unila manani ibay ka fo uyo ulu jeni munana fo o ka lakana tigla maufe ula amedum na fo sabu goram de ni bela jelenke mado be no ale shibe sambina nyona la ani muso fla an demsen kele olu de jenna tasuma fe Manchester ga marala nobe ani urum marala olu be yorola mayo changana de fe ulania takalaje ambe domina na fo sambu goram kele ke donde ni wala ya chejugu bela jelenke nyina samba fla santa ani shegin damne kana bla bila bigan wala chaman kara bugoram maw fe ma mu nyona olu bonara unila ma kime bonyanko ibay ka fo uye duguna se olu ma munu betaleke civil ani soro
sɔrɔsiw la. Groupe Lactalis ni ale ye usine belebele min bi nɔnɔ dilan ni denmisɛnninw bɛ a min a yɛlɛ k'a fɔ u ye tɔni 700 bonyanko u y'o de dilan wa o nɔnɔ a yɛlɛ k'a fɔ ni denmisɛnninw y'a ta a bɛ bana lase u ma bana juguba o de kama u y'a laɲini a taara jamana o jamana kɔnɔ a ka segin ka na a kana di denmisɛnninw ma. Baarakɛyɔrɔ mun bɛ yen n'an ko ma Lactalis olu y'a yira alamisadon sɔgɔmada fɛ k'a fɔ u ka nɔnɔ dɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ di denw ma u bɛna a dɔw bɔ sugu kɔnɔna la ka sababu kɛ nɔnɔ ninnu dɔw bɛ ka banakisɛ yɛlɛma maaw dɔ fɛ o la u y'a yira k'a fɔ u ka nɔnɔ minnu ko don u dan da don u bɛɛ lajɛlen na ka a ɲɛfɔ nin jɔkun laban na u ye caman yɛrɛ bɔ a la nka tɔw bɛ kɔfɛ n'i y'a ye u ye nin ko sigi sen kan u ye fɛɛrɛw de sigi fɛɛrɛ ninnu de y'a yira k'a fɔ u ka usine mun bɛ Karan n'o bɛ Mayenne fɛ kabiri février kalo tile 15 san 2016 u b'a baaraw la wa a bɛ tali kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen de la o de y'a kɛ u nana yira k'a fɔ nin nɔnɔ minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ di denmisɛnninw ma ni a bɛ ka fɛn dɔ yɛlɛma denmisɛnninw fɛ a ka se ka dabila cogo min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kabiri septembre kalo 6 fɔlɔw kɔnɔna la u nana baaraw sigi sen kan cɛ dɔw bɛ yen nɔ a n'a denmuso mun bɛ kalo 3 ɲɔgɔnna la olu mun bɛ nin nɔnɔ in min kosɛbɛ u nana ni jɛkulu in wele n'o ye ni baarakɛyɔrɔ Lactalis bɔgɔ jeninen sanfɛ a kow bɛ sen na wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bolo da nɔnɔ ninnu kana se ka cari cogo min na sabula a bɛ ka kɔlɔlɔ lase denmisɛnninw ma. Budesite olu ye maaw ye minnu ye tagama kɛ Birimani u ka tagama in labana maa 7 sara a kɔnɔ wa maa caman olu joginna u ka tagama kɔnɔna na Birimani i kaw fɛ. Tigilamaw nana kisɛ bɔ maaw dɔ kan tarataton sufɛ kɛrɛnkɛrɛn la budaw de don olu tun b'u ka taama boloda sabula u tun bɛ fɛ ka tɛgɛ kɛ faso ka so dɔ la n'o bɛ Etaient arakini fɛ maa 7 olu de kɔni bɔnna u ni la maa 13 ɲɔgɔn na olu joginna wa ni maa ninnu balila u ka taama de la u tun kɛlen don k'u ka jɔrɔna yira mun bɛ tali kɛ u ka ni masakɛsoba kɔrɔ in na n'o ye Royaume arakini n'o bɛ tali kɛ budaw ka yɔrɔ la o kɛra sababu ye ka jama ladimi kosɛbɛ u ka lakana tigilamaw olu nana ɲini jamaw fɛ ko jama ka kɛnɛ bila jama ma sɔn o ma u nana marifakisɛ min bɛ yen ni an kɔni balila kɔɔrisu k'o ci sanfɛ nka o ma foyi bɔ a la o de senfɛ polisiw yɛrɛ u nana marifakisɛ yɛrɛ ta k'o ci walasa jama bɛ se ka tila cogo min na o de nana ni nin bɔnnɛliw ye ni maa ninnu bɔnnɛli u ni la a kɛra mara min na an ko ma marikuru wa lakana tigilama 20 ɲɔgɔnna n'o ye polisiw ye olu fana joginna ka sababu kɛ jama ye gabakuru filili mun kɛ u ma nin ko in na n'i y'a jateminɛ a ɲɔɲalen don kosɛbɛ Birimani jamana kɔnɔ kabiri u ka sɔrɔsiw nana wulikajɔ boloda ka taga Rohingaw juguya la n'olu ye silamɛw ye maa 150 ɲɔgɔnna olu de kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila o ni kɔni ni jɛkulu wɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu kɔni kɛlen don ka yira k'a fɔ ko siya woloma k'u ka ca kɔnɔna la kosɛbɛ Birimani ni Bangladesh olu kɔni nana bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Colombie kaw fɛ u ka pankuru mun bɛ wele ko hélicoptère a nana ci maa 7 sara a kɔnɔ maaw dɔ joginna Colombie kaw fɛ. maa 7 ɲɔgɔnna olu nana bɔnɔ u ni la kunu maa 3 olu tunna wagati min na sɔrɔsiw ka pankuru nana bin dugu ma u ka jamana n'o ye Colombie bani yan fa ka taa a tile bi yan fan fɛ a yira k'a fɔ nin pankuru in yɛrɛ an ko a ma ko MI-17 a dilanna irisiw de fɛ yen nɔ o de nana bin wagati min na sɔrɔsi jalatigibaw tun bɛ a kɔnɔ mara min bɛ ni an ko ma Antonia Kia n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ officiers ni sous-officiers fo ka taa se maa 2 ma n'olu ye civils ye olu de tun bɛ a kɔnɔ wa a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ san sɛgɛsɛgɛliw kɔni sigira sen kan sɛgɛsɛgɛlaw yɛrɛ sera yen nɔ olu bɛ ka ko sɛgɛsɛgɛ hakilina jiginna juin kalo san 2016 sɔrɔsi 17 ɲɔgɔnna olu fana bɔnra u ni la wagati min na u ka pankuru nana bin u ka jamana camanjan fan fɛ ka taa tile bin yan fan fɛ kasara mun nana kɛ o wagati u nana yira k'a fɔ ko kaba togoya dɔ tun bɛ o de nana ni nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔsi minnu bɔnra u ni la olu tun ye maaw ye minnu bɛ ka taa dɛmɛ don u tɔɲɔgɔnw ma ka sababu kɛ u ni bamaci jɛkulu dɔ tun bɛ ɲɔgɔnna an ko mun ma Armée de Libération Nationale ALN. Chan 2018 u ka jɛkulu min bɛ ni o ye groupe 2 ye olu ye dulanciw dɔ kɛ Angola ni Burkina u labana fu ani fu dulanciw kɔnɔna. Burkina ka dolancilaw Angola na daga kisɛ bilen sigiw da la 364 o bɛɛ tun ye Angola ta ye. Natanio Compaoré Salitas nin bɛɛ b'a wele o la u nana dolan dɔ sɔrɔ a kunna sanga 10 kɔnɔna la a ma se ka don ale de si bɛ san 16 la ale de si ka dɔgɔnin bɛɛ lajɛlen ta ye Orome Boni fana ale fana nana dolan dɔ sɔrɔ k'a dasi Angola jɔ kɔlɔsiba bɔra n'o ye miniti damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ Burkina tuma dɔ la yɛrɛ u mana dolan sɔrɔ Angola bɛ furu da la ka dolan minɛ u la k'u kunda Burkina kan o la Angola u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ wa Burkina fana u ka degekaramɔgɔ n'o
ye Malo Drissa Traoré ni bɛɛ ko a ma ko saboteur ale n'a ka cɛdenw u ma se ka cɛlu lama wa hali n'a sɔrɔ u ka dolancila dɔ bɛ n'an ko ma ko Stéphane Balde n'ale bɛ dolanci US Ouagadougou kɔnɔna la sanga 17 kɔnɔna la ale dolan dɔ sɔrɔ a tun bɛ se k'o don o fana ma se k'a don Palance Negrassi o n'o ye Angola ye u ka ɲɛfɛma dɔ bɛ yen n'an ko ma ko Vladimir Félix ale tun b'a ka don na kosɛbɛ wa a yɛrɛ tun bɛ ɲini ka na cɛlu la maa koyi sanga 21 kɔnɔna la nka a ma se sanga 32 kɔnɔna la Antonio Juto ale fana nana dolan dɔ sɔrɔ ale fana ma se k'o la maa tuguni an tor'o la dolan o nana yɛlɛ sanfɛ ka yɛlɛ poto sanfɛ cɛlu ma se ka don hali n'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen tun b'u ka don na dolanci in kɔni nana ban ni tɔn fila bɛɛ lajɛlen ka kanu na fu ani fu. TV Anwar filɛbaw foli ni tani an b'a ɲɛsi aw ma kunnafoni nasiraw fɛ kunnafoni daminɛna an y'a yira u la k'a fɔ Cheikh Soufi Bilal Diallo ni ale ye communauté musulmane de Soufi du Mali o ɲɛmaaba ye Côte d'Ivoire bolen kɔfɛ araba a y'a ka pankuru ta ka bɔ fɛn min ye Abidjan k'i kunda Sénégal kan Sénégal a bɛna ye fɛn min ye conférence ba min bɛna kɛ ni diinɛ ɲɛmaw ani i k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔbaw olu bɛna a kɛ Sénégalikaw fɛ a bɛ o tagama la an ka foli ni tani bɛ a ye ka kan bɛ da aw ye sini ni Ala ka jɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni nasiraw fɛ aw kan bɛ waati wɛrɛ TV Anwar ale sanfɛ.